balima o anya kuma très urgent be bi de Maliens bi nouvelle ka ca de bi mardi 1er novembre 2022 Maliens nouvelle flombe ko Burkina président Ibrahim Traoré capitaine Ibrahim Traoré kabena a grand frère Assimi voir chini mercredi aka avion be jigi 11h là Mali aéroport là ni ma fili de se ka yelema be do la mais information mi soro 600 ko Burkina président kabe nale malla alhamdulillah ambe do ka ala ka ko ka herayi capitaine Ibrahim kabe na Assimi fait ils vont discuter nouvelle waro be vraiment ntena ndado olula olu e secret la konu nye donc ntena ndado oron na quoi donc même nya fo bela jelengena anya information télémani mun soro o de nie ka fo ko Burkina président Ibrahim Traoré kabena chini mercredi aywa ko Mali e Burkina demede ko mogo jugu ntara kata Burkina atakeli mun ke vraiment ko Mali a seko ke kosobe ko Mali avion tara kata Burkina surasu deme anyo information soro donc amba fo bravo ala ka Mali ni Burkina ala ko u ka balmaya ala ka chama fara o kan an information flana fana soro sanno ko terroriste nyamogo bambe ko Iyad Agali awa ko combat kera Mali norla ko terroriste nyamogo mimbe no ko Iyad Agali ka denge sara ku u terroriste dama ye keleke ko Iyad Agali ka den sara nyo information soro ametla ka photo fana gira awla donc information sabana mumbe ou bien information do bla réseaux sociaux ça fait dongo do ko président a dépensé be kuluba président be milliard do dépensé teni sugaro la de kuma ou be ka chaya do fara la président a dépensé kan do fara la CNT dépensé kan mogo chara kuma u chara mali abaro ni be kunye mia élection be ka suruya plan do de be no ka surasu mangoya mogo wi wala sa ni kanda min bora ni mogo min kara candidat ko ni surasu ka suru aga foko surasu ye tieni ke saro be ka surasu be mangoya mogo ye cogo mina o plan de tegato fleni dongo do be kulu la nu ma foko sokoro prix ga gele u ba foko nyoboro prix yelela alors que dien fambe abi dien fambe aya kolosu ga kuma nna de mbo fombe sigaron ga o be ka kuma munun fo aya kolosu ga kuma wala de u be ka ese ka mogo blabla nyogona di donc malien anya nouvelle sabana mi soro ko yata sai ko ya opérateur économique mi mine mokti ko yata sai ko u ya libéré ka nyumantara ka dembaya la ala ka kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma an y'o information telemani sɔrɔ sam nɔ donc an ye information duman dɔ fana sɔrɔ tuguni maliyɛnw ko irisiw ka président Vladimir Poutine ko Poutine ko u kun kan ka balo minnu di farafina dugu bɛɛ ma n'a bɛ taa tɔni miliyɔn caman na maliyɛnw Mali ministre de l'économie k'a bɛ Moscou bi alhamdulilayi ko Moscou ko irisiw ka président ko k'a bɛna dɛmɛ fɛn a kan ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ yɔrɔ la k'a bɛna bɛɛ bila kana bɛɛ di Mali ma ko ni ala sɔnna ma maliyɛnw an ka sigi ko irisiw ka dɛmɛ bɛ nalen han k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na ko Poutine ko céréales tɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a b'a bɛɛ bila kana Mali la an b'a fɔ vraiment merci mille et une fois maliyɛnw an y'o de ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na anw ye fantan jamana de ni mɔgɔ mɔgɔ ko k'a b'an dɛmɛ alhamdulilayi an b'i ka dɛmɛ minɛ donc maliyɛnw on est contre personne maliyɛnw an ye nouvelle sabanan min fana sɔrɔ tuguni ko minisma ɲɛmɔgɔba mun bɛ Mali kɔnɔ ko a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ minisma ɲɛmɔgɔba min bɛ Mali kɔnɔ ko o de wulilen bɛ k'a bɛ ka tournée internationale kɛ bi maliyɛnw an bɛ tila k'a photo fana bɔ ka yira aw la minisma ɲɛmɔgɔba min bɛ Mali kɔnɔ sénégalais de don dɛ voilà ko one a tɔgɔ de ko one donc El Gassim one o minisma ɲɛmɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛ fɛ k'a bɛ tournée la ka taga Europe dugu la an ye information tellement dɔ fara sɔrɔ sisan ko Alassane Ouattara mangɛnɛ dɛ ayiwa an y'o information sɔrɔ bon mɔgɔ tɛ ala deli kojugu ka mɔgɔ sɔrɔ mais an kɔni ye information sɔrɔ sisan n bɛ kuma la sa n y'o information sɔrɔ ko Côte d'Ivoire président banalenba de don ko Alassane Dramane Ouattara an bɛ dugawu k'a ye ala kana fɛn k'a la mais ala kana se Mali la dɛ mɔgɔ si tɛ nisɔndiya ni mɔgɔ ka kojugu ye an balimacɛ Tayiruba tagara tribunal la bi maliyɛnw an bɛ procureur Touré an b'a fo n'o de fɔ de b'a fɔra ko Tayiruba taara procureur Touré fɛ yen ne ni Touré kɛlɛla o tiɲɛ mais Touré bɛ mɔgɔ lamɛn kuma dɔw la tiɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ Touré ani bi Touré o tɛ kelen ye mais kunu Touré o kun ma ɲi an ko tiɲɛ fɔ dɛ mais bi Touré a ye faamuyali kɛ an b'a fɔ merci à notre frère n'an ye ɲɔgɔn faamuya o don anw tɛ sariya sanfɛ mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ mais fasoden jugu
ol de be ka essayer ku be plainte don pour que dɔrɔn an ka makun arasa ka plainte kun tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ si kana kuma olu ka to yen alors que arasa ye mun ka na anw ye plainte don arasa bɛ taa kaso la mais ne tɛ fɛ an ka mɔgɔ ko kɛ n bɛ n balimacɛ Bubu Mabel fo que Dieu bénisse Bubu Mabel an b'i fo an bɛ Damagile Jawara fo an bɛ docteur Alaye Bokoum fo mouvement Victoire et Gloire an b'a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo donc maliyɛnw n'an bɛ taa an bɛ se ala de barika don Mali la maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an ye information teliman dɔ fana sɔrɔ ko moto taxiw ko de bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire bi u bɛ ka mɔgɔw ta depuis Faransiya ka batonba jɔ Mali frontière la depuis Faransiya ka batonba jɔ Côte d'Ivoire Faransiya baton bila ka taa Côte d'Ivoire k'a tagalen bɛ Côte d'Ivoire dɛmɛ la u ye baton de guerre de don n'u bɛ jamanaw attaquer u bɛ baton minnu déplacer dɛ Côte d'Ivoire kelen bɛ ka taa o baton dɔ de ta k'o bila Mali ni k'o bila Côte d'Ivoire kɔgɔji sanfɛ o baton tɛ taga ni kɛlɛ tɛ yen i t'o baton ye n bɛ segin a kan Côte d'Ivoire ye Macron ye baton bila ka taa Côte d'Ivoire u ka navire mun ka bon navire bɛɛ o Charles de Gaulle de n'o bɔra ni baton de bɛ yen dépôt de kɛra an ɲɛ b'a la u bɛ ka mɔgɔw dogodogo ta ka bɔ Côte d'Ivoire tɛngɛrɛnna yɔrɔ la ka passer frontière yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ moto taxiw maliyɛn denw olu de bɛ ka taa ivoirien dɔw ta u t'u dɔn u t'u somɔgɔw dɔn u bɛ ka frontière tigɛ n'u ye ka douaniers éviter ka policiers éviter maliyɛnw a sɛbɛnnen filɛ n bɛna yɔrɔ kala aw n'an ka jɛ parce que ce côté là est très important de Tengelela à Kadiana les mototaxis passent de Kolanza, Sanankoro, Moro et Kandja. Même les véhicules personnels roulent sur cette route. C'est-à-dire que 6 policiers ont été tabassés par ces mêmes transporteurs de mototaxis. 2 sergents chefs et 4 sergents. L'un d'entre eux a été tabassé par la tête et jusqu'à présent, il n'arrive même pas à se retrouver. Si les policiers font des mouvements, cela va empêcher beaucoup de mototaxis d'éviter les postes. Donc, Maliens, agnon information de soro. Comme mototaxi ou bien kata Ivoirien ou bien kata Côte d'Ivoire de Malien mototaxi bollaw ou bien kata do Côte d'Ivoire. Depuis Francika baton jora Côte d'Ivoire. Ansi hakili masigi. Ama ye dotala kata Kourane katiki senda Kourane ka. Ama karamogo Aïdra foya orola. Aïdra ko ka fo président Assimi ngena. Ko jekulu do de be ku be ka sulomeya kele Mali kono. Ndaro jekulu min do de. Ko jekulu munu be ka sulomeya kele. Ko u ka jekulu togo ko ka u ka récépissé boshi u la. An ne kuma kate Aïdra kuma kan de do. Ni ma fili vidéo kan ka soro mbulu yoro do la. Aïdra ko jekulu do de be ka tie blaka Kourane la gushi. Ne ta do jekulu min do. Président Assimi ni jekulu be sulomeya la gushi. Ni mi kolosi abe u ba adabura de. U be ka foutne de wuli. Wala sa sulamɛw ka bɔ sulamɛw mana bɔ mankanw ka ci ko dɔ ka kɛ Mali yɛrɛ bɛɛ ka ɲagami o plan de filɛ o de to cɛni mun ye ni baarajugu kɛ a y'a sɛgɛsɛgɛ a ma k'a kun fɛ dɛ Faransi b'a kɔfɛ Faransi de ye cɛni bila ka taga kuranɛ la gosi ta pour que Mali fan bɛɛ ka ɲagami Maliyɛnw a y'aw kɔlɔsi bilayi ni Ala cɛ Faransi ka baara de don dɛ Faransi de bɛ nin ko kɔfɛ dɛ donc an b'a karamɔgɔ Aïdara fo n'ale ye haut conseil ɲɛmɔgɔba ye an b'a fo Mali sulamɛ bɛ an b'a bɛɛ fo an b'an karamɔgɔ Buye Aïdara fo Seko Lassana Kane an ka foli bi ye Seko Lassana Kane mun y'an ka mouvement Victoire ɲɛmɔgɔba ye an b'ale fo an bɛ Buye Aïdara fo an bɛ Mayi Watara fo an bɛ Mali sulamɛ bɛɛ fo ani Koyita u bɛɛ ani Dugure an fa Dugure an b'a fana fo n'a bɛ Sikaso an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mali karamɔgɔ bɛɛ Sufi Bilal an b'a fana fo Maliyɛnw u y'a daba kama de ka sulamɛw la wuli k'u dusu la bɔ ka essayer ka moyen dɔ sɔrɔ Faransi fɛrɛ ka bon dɛ ni Faransi bi kɛlɛ a b'i ka mɔgɔ de bila k'i kɛlɛ u bɛ ni futinɛw la wuli jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ u ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ mɔgɔ bila filiw kɔnɔna na u bɛ na dɔrɔn ka mɔgɔ bɛɛ bila ɲɔgɔn na walasa mɔgɔ ka ɲina Faransi kɔ an yɛrɛ ma ka to kɛlɛ la fo ka diɲɛ wuli an tɛ ɲina Faransi kɔ dɛ an bɛ Faransi kɛlɛ fo diɲɛ fo lahara donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i hakili to o yɔrɔ la donc an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se donc Maliyɛnw an ye information laban fana sɔrɔ ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Burkina président natɔla yan nɔ k'a bɛna conseil d'état Assimi yɔrɔ donc o ɲɛfɔ ɲɛna ko Burkina président a bɛ nalen Mali la alhamdulilayi Maliyɛnw bonne nouvelle dɔ fana bɛ yen ayiwa ko Sogɛli Kokala Mayiga Mali premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ka kɛnɛ bi Seku Tunkara ka radar dɔ tun bɛ Sogɛli fɛ yen bi Maliyɛnw ko Sogɛli se porte très bien. Ame Maliki Diao fo, le président du CNT. Ame président Assimi fo,
que Dieu bénisse le président Assimi. Français ou bien ka média do bot les flingues qu'on a ayaw kolosi ou bien ka essayer ka mogo toko tien. Amangini Mali transition fait. Ou ka do fara Sado Kamara, le ministre de la Défense, a do fara ka sécurité ka. France be ka toko bla ou ka média ou la kale nani irisouyi. Donc Maliens, amena do nouvelle yere bakurubaya konnana ka nyafo bela jelen ka ba akalama. Anga nouvelle folo e jumenge anko ka foko Burkina présent kabe nale Mali la no ye Burkina présent no ye Ibrahim ye ko abena na Mali kono abena Assimi voir Malien muna abena Assimi voir ametla ko fara nyafo onyena Malien yananga do détail la ko président Assimi ye falatonu munu be no ko président Assimi tara kata bisi de duma ka deme bakuye anyete président œuvre sociale président Assimi ka deme flene anyete ni bisi la bisi mbe 90 personnes ta président Assimi tara kande di falatonu ma malienu ka tla ka deme baraw ketuguni ayoro semaine be ametla ka kala ka nyefo onyena ko président Assimi avec la guerre préparée ay marfa di surasuma ay mali dugu chama libéré avec tout ça là avec ka falatonu deme avec ka fourage c'est ka di desebagatoma. On va dire bravo au président Assimi. Bravo à la transition malienne. Ni aye bi Burkina wuli wala Burkina ko kale ngabe mogo kelemina mogo mi kono jelembe mogo mi be faso josraka ko ye président Assimi de Burkina ko kabena kalfa auna Burkina be o ala kanto nyogonye Mali ni lajine fara be ka contrat ou signé anga courant ko tabolo la anga jiko tabolo la le ministre de l'énergie ani le ministre de l'énergie de la Guinée Mali Guinée Burkina Faso Maliens bonne nouvelle drone be non amba foko tare amba fo alhamdulillah Maliens angana désespéré ame Mali courant mi no fait wallahi ala ba no ya ambela jelinge an shikana décourager an tege di nyogoma wallahi ala be Mali ala ba jo ni ala na kra sonama an continuer e kolosi ou ba dongo do surasu yen ke yan fait a kolosi de ou ba daba kamadi donc a kolosi fausse information na donc Maliens o wara temene ko fe ka bala amena do double konala ko iyad agali ambe gatsia fo gamu général gamuga mogo gatsia mogo uye terroriste kuma fe ka tambena ka attaquer ko gatsia mogo de bora gamuga mogo gatsia MSA ambe foli ke oluye wula uyu jo Mali di terroriste che mais ko gatsia mogo ka mogo kononton sara ko terroriste ma tanduru sara amba fo vraiment bravo au gatsia bravo au général Gamou vraiment ambe Gamou fo ambe gatsia mogo fo Malien amena do nouvelle yere konnana aywa Malien bonne nouvelle be ko président Assimi œuvre sociale ke ka bisi ko di falatonuma bravo au président Assimi Mali kura imbe ka joko aya kolosi force urimeru la Malien bien mardi 1er novembre 2022 ay vidéo partager be ka soro aywa ko terroriste nyamogo ba ala be Mali fede terrorisme ya Mali janfa terrorisme tara kona attaquer ka farasika barake yad agalika denge sara photo fleni ne terroriste yad agali denga de mu flene millier la mu fle chamanchela ni yad agali denga de ka sarabi u terrorisme yerama e keleke bi Mali armée ma fagade u yera damaw u yerama munu ye terrorisme ye nu ye Mali janfa u yerama be ka nyogon fagabi Malien ni yad agali ni ya denga de photo ye ko yad agali denga ka sarabi moko te nisonja moko ka sayala ne ken ta fo nisonjara la mais akene Mali janfa be se ko difa sebene flé le génie a perdu 30 hommes hier contre l'IGS voilà qui a provoqué l'air repris au nord de Menaka. Le fils de Iyad Agali a été tué. Le jeune en marron est le fils de Iyad Agali. Source IGS, Institut d'études stratégiques pour le Sahel. Voilà, ayanyabe photo ina ni Iyad Agali dengadi mon fleur chemanchela fo marron bala drapeau fima sanfala la ni Iyad Agali dengadi ko terroriste Iyad Agali ka denge ka sara anyo kumakani sorobi Malien aywa fana ka fo awnyana amba Assimi fo aka barala Malien anyo de fo bela jelingena angan bolo di nyoma billahi tallahi ala be baraka do Malila ko Iyad Agali denge ko de sarabi anye information sur ko Gatsia mogo kononton sara ala ka hinula que Dieu bénisse le Gatsia que Dieu bénisse le général Gamou anyo information sur ko plateforme mogo vraiment kuka mogo do sara ko utara kataka ameni bela sema te ka Mali armée demede rebelle sema udale ube kidali nyokame soko nyimina uteka Mali demede Gamuga mogo de be ka Mali demebi bravo au général Gamou que Dieu bénisse le Mali Malien abela de nyabola aywa anye information mi fana soro tuguni ka da akan ka fo ko irisu ka présent ka koko céréales munun tora Ukraine
k'a bɛna céréales k'a bɛna bɛɛ lajɛlen di Mali ma an bɛna information fana bɔ yan yɔrɔ la an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ donc président Assimi infra sociale mun kɛ nin ye n bɛna yɔrɔ kala dans le cadre des mois de la solidarité de la lutte contre l'exclusion le président de la transition son excellence colonel Assimi et maréchal Assimi chef de la a reçu dans la salle une banquette de palais Koulouba les pupilles de la nation ce lundi une cérémonie au cours de laquelle le président a remis 70 un bus de 70 places des cadeaux aux jeunes orphelins dont les parents sont tombés sur le champ de l'honneur. Malion, un président fourni là de. Donc, on va te mettre avec la tourni. Quand il reçoit un nyamoko bako, il reçoit un président ko, un céréal muntura Ukraine. Quand il reçoit un président ko, céréal muntura Ukraine, comme on a dit Malima, en information frasro. Le ministre de l'économie, Néo Malika et Soroso ministre Kabe Irisuka Dougla Ameronabi. Le ministre de l'énergie, Noé Traoré, Mohamed Lamine Traoré, et Feno Traoré. Donc, au coffre de la Djinebi, Ameromina Kobi, Kobe la Djinebi, ou bien un contrat ou signé, Amafo Alhamdoulilah, Amafo Alhamdoulilah, Mali Kouranko, il y a banni de PPPPPO. À ce moment-là, les autorités russes promettent des tonnes de vivres au Mali lors de la visite d'une mission malienne de haut niveau à Moscou, rapport Nouvelle Horizon géopolitique. Donc, quand l'Algérie a un armement budget, quand l'Algérie a doublé, l'Algérie augmente son budget militaire de 110% et s'apprête à signer un méga contrat d'armement. C'est l'argent sur une dizaine d'années d'un montant de 17 milliards de dollars avec la Russie. Déjà, des voix s'élèvent à Washington pour demander de punir l'Algérie pour son soutien à Moscou. Quand Américain l'Algérie a un contrat signé ni Russie, ko ka sanction ta Algérie contre la anyo de fana information sur ça non donc a nyafo onyena kon ambe woro mina ko bi Mali ni la jine fana contrat do signé anga jango kuma wala me la malien est en passe de renaître de ses cendres. C'est en tout cas ce qui laisse entrevoir le contenu du communiqué final signé par les représentants des gouvernements guinéens et maliens ainsi que leurs partenaires de l'ABFM. Ainsi, à travers des recommandations jugées appropriées, Maliens et Guinéens semblent satisfaits des travaux de cette 7e session et pour cause. Nous sommes animés par un sentiment de joie, mais surtout un sentiment de collaboration réussie entre le Mali et la Guinée à l'initiative de nos chefs d'État, le colonel Excellence Mamadi. Voilà, Seydou Lamine Traoré ni mafli à toi de. Voilà. Donc, Abela Djele, un ministre de la Guinée Sano, Ani la Djele Nyamoro Bao de Nyogo Nyebi, Nyo de Fao Bela Djelna. Asimi te sinogala koy asimi be bara de la munu sigilembe kube faso nyagami aka dokola anga terembe 90 km à l'heure la asimi klara koy asimi la fiale be asimi be cheso nyimi la kuluba awa irisu ko kuban deme sino ko malien be ki daga sino ko fo ite mali soro ko ka irisu toy malien anyo information soro katla ka fo anyel tuguni mena yoro fana boko ira malien de bela jelena ko Alassane Ouattara Côte d'Ivoire présent malien ten ko Alassane Ouattara barane nunde bon kuma do be nte fa ko lu fo ko Côte d'Ivoire président Alassane Ouattara kama ngene de mbe dan horo drona mbe do ka ala ka no yakai donc malien o horo temene ko fe ka bala amena mune boka ira aula ko fenge ben dans les Chini comment on appelle la Burkina président dans les Chini muna Burkina président dans les utara terrorisme utara kata Burkina attaquer ay kuma na mede terrorisme utara kata Burkina attaquer Mali et Burkina deme donc Burkina be wore fe mun fo Mali ka malien on ne bino kala aw na mbe je kula je nyongo fe Burkina nyamoko baw nintene kuma kan de ko Burkina nyamoko baw de bora ka kuma Mali yere nu be cela be cogo jumena ne segu tungara be na kala aw na nga je anga Burkina premier ministre raje Burkina ko kale be mo kele mi yebi ka dale mbala bi kube je ka baraka nyongo fe klele ya ni horo nya ni dambe yala ko horo ya yere ko ni ba ngini kibe na Mali kono Assimi ini shogale en laissant connaître le gouvernement le CNT et toute la transition billahi aye Mali kuna wolo Mali kono ani Mali koka annaga soro kele ubeke kateme aujourd'hui on est satisfait a ere ka Burkina premier ministre mangana je kolu daleme Mali de la aywa Burkina président ka voyage folo extérieur la abena folo Mali de la awni nga je nga Burkina premier ministre la kuma kana me en la donc notre attitude est de renforcer notre coopération d'abord sécuritaire avec tous les pays qui nous environnent. Voilà, notamment avec le Mali. Vous savez que nous partageons 1200 à 1300 km de frontières avec le Mali. Donc c'est pratiquement notre premier partenaire en matière sécuritaire. Abana, quoi premier partenaire, quoi est Mali dit. Olu jigibe
ni ala yɛrɛ bɔra la Burkina ko k'ale dalen bɛ Mali la ni jɛnatigɛ danfɛn bɛɛ ye ala ni Assimi sababuya la ala ni transition mɔgɔ bɛɛ sababuya la an b'aw fo ne kasira di bilaye ne ɲɛji bɔra n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na Burkina président ka voyage fɔlɔ a bɛna kɛ Mali la son premier voyage à l'extérieur ça sera le Mali non que Dieu bénisse le Mali Assimi an ka taa dɔrɔn Maliens bilaye ni nouvelle demande de bɛ bi ko Burkina président a bɛ se sini ni ala sɔnna ma Malien bɛɛ k'i préparer capitaine Ibrahim Traoré sera à Bamako demain, mercredi 2 novembre 2022 à 11h à l'aéroport de Senou. Faut décaler donner la sinon avion be jigi 11h là ayar be benebulu. Aga ngata roro ngara daru ya beirana. Comme ngana ke muna nana Mali kono anana ko Assimi ka demain. Ko capitaine Ibrahim Traoré de Burkina Faso ka nalembe ka dalembe Assimi la. Ko Assimi ye faso de ɲuman de ko Assimi ye faso jɔla de ko Burkina président nana kana Assimi kɛrɛfɛ ko Assimi ka hakili ɲumanw dama a bɛ se ka Burkina bɔ bolola cogoya min na o ye malien den bɛɛ ka disi gosi de o ye malien den bɛɛ ka fierté le petit fils de le fils de Thomas Sankara le guerrier le panafricain le héros national et international là Thomas Sankara que Dieu bénisse le Burkina Faso c'est le Thomas Sankara burkinabé qui vient d'arriver au pouvoir. Capitaine Ibrahim Traoré, que Dieu te bénisse. Soyez les bienvenus au Mali. Tous les Maliens t'admirent. On t'aime comme on aime les bonbons. On t'aime trop. On est tous fous de vous. Que Dieu bénisse le Burkina. Maliens, nisodjara bikada kuma fladeka. Mali ni Burkina, Mali ni Burkina de bena baraka nyoko fait. Mali, Burkina, Guinée et à la Malien, à la ben Mali fait ça. Mali ni Burkina la Guinée de quel qui tege di nyoko ma bi. Fade on desele me ka sinoko. Ima ye Français aka avion Français aka bateau pele ba bateau de guerre Français keleme ka to de la Côte d'Ivoire pour que ka se ka Mali attaquer mais aya uda ka sinoko Français te se ka foike Français ba yere na bla nyona aya kolosi mo mi colonel la gauche avec Français ka barad la angana yere ma kana nyon kela ko la de mais mo do de fana be ka Français ka barake ji jukoro aidara ko do be ka barake de ka sulame la gauche ko a djekulu ko kuga djekulu papier bosoula en karamo Aïdara yafo Aïdara je te soutiens sur ce point mogo be sulame la gauche na be djekulu na o djekulu papier kaga bosoula di ndaro djekulu mkundo de mais ndaro djekulu mundo de mais Aïdara ken yafo sûrement Aïdara ba do djekulu mindu donc Malien que Dieu bénisse le Mali o wala temene ko fe ka bala Malien ko premier ministre Choguel be kana avec vitesse Abeka Sikisa, comme Mali Kouradjora. Les forces de changement maliens, amena do orola, aye une vidéo, aye partager bien beka soro. Mbalma malien, comme Premier ministre Choguel va revenir avec force et détermination. Avec les 5 colonels, le gouvernement, la transition, le CNT, en bas befo. Maliki Diao, yemunke mbora kalama. Merci, colonel Maliki Diao du CNT, le président du CNT. Faut être bembo wallahi. Maliki Diao yemunke, vraiment merci. Nere ka radar do bora Choguel fait bi. Vraiment cocaïne. Tout va très bien. Voilà pour l'homme faut être Choguel ni Sroasi. Quel ni bi. C'est l'union qui fait la force. Bien mais Assimi faux. Bi mercredi, bi mardi 1er novembre 2022. Ambe folie la président Assimi Dema. Ayi occupé Choguel la président Assimi. Ni beye ka barake dendi. Ni jamakulu beye président Assimi ka barake dendi. Président Assimi ambi kobi ambi koshini. Bi, pour la première fois, Premier ministre qui est nindi, qu'on avait fait qu'à Sari, mais c'est qu'on a 5 présents, Mali, il sera Premier ministre qui a Choguel dit. Que Dieu bénisse Choguel, que Dieu bénisse Assimi, que Dieu bénisse les 5 colonels et toute la transition, les ministres, les gens de CNT, en Bébolo Benyogambulu. Ni Choguel Sikina Kana, en Keleke, Francica Bateau Fleur Côte d'Ivoire de, Mbo Fanyana de. CNT Moro, Adema Moro, on a Bonya Bakantena Fenfoma, mais en Bédi Killing Sissa. Adema, wallahi aya ke ala kama ambe kan tege di nyogoma obe sente konobi sisa ambe de famille kelingi sa sisa ambe de force de changement ni Choguel de kera o sababu ye awa Choguel beno bara de ke malien beki sigi Choguel ben natola mu flene force de changement mena barake force de changement korote ko mo mu ma révolution kede ani arasbati tubira bi ka tugo Assimi ko kabe Mali supporter amba fara force de changement ka mogo hali mogo munu tubira bi ani arasbati tubira bi amba wole ko force de changement korodi mo mun be fe akli kura kana Mali kono a korote dron comme M5 ou bien yere wolo dron te de mo
Ni be ka transition in dɛmɛ i ye force de changement de awa an bɛɛ de bɛ na an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali kura jɔ an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an b'o de ɲini bɛɛ fɛ mais an ka kɛ ni tilennenya ye n'a y'an tilen ɲɔgɔn ye an ka tilennenya in an bɛ ka tilen ɲɔgɔn min kɛ ɲɔgɔn ye bi alhamdulilayi jamana wɛrɛw de bɛ ka ɲɛbɔ anw fɛ bi irisiw ka président de bɛ Asimi wele ka hakilinata fɔ an na hali ni Poutine bɛ fɛ ka décision ta a bɛ Asimi wele ko Asimi k'ale conseiller Asimi kɛra diɲɛ bɛɛ fa de ye bi Asimi kɛra Afrique fa de Asimi kɛra Afrique ba de Asimi de bɛ ka kalo Asimi kɛra kalo yelen de ka bɛn ɲɛ yɛlɛ bi n tɛ sini dɔn dɛ mais bi Asimi ye kalo yelen de Asimi ye bɛn ɲɛ yɛlɛ Asimi ye Afrique bɛn ɲɛ yɛlɛ mais Alassane Ouattara mangene de n tɛ nugu aw la an y'o information sɔrɔ mais n tɛna don o détail la donc maliyɛnw ko n'an bɛ taa an bɛ se n bɛ continuer toujours n b'a fɔ aw ɲɛna Mali policiw u kɛlen bɛ ka fɛn kura min sigi Mali policiw tɔgɔ la an b'a fɔ bravo o baara a bɛ ka ɲa donc k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliyɛn si kana décourager maliyɛn bɛɛ k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ Mali kura min nɔfɛ bi Mali kura in a bɛ jɔ ka sara maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na an kana décourager maliyɛnw n bɛna video bila yan yɔrɔ la kuma teliman tun bɛ n bolo ka ɲɛfɔ ɲɛna bi sini ka di Mali kɔnɔ trop k'an ka opérateur économique min minɛna maliyɛnw i jɔ n k'a tɔgɔ kalan ka ɲa ko a bilara han ko terroriste ye an ka opérateur économique min minɛ k'u y'a bila k'u y'a libéré donc ko Cheikh Oumar Yatassaye donc a donné de Mopti k'u y'a bila bi an b'a fɔ ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye Mali ma maliyɛnw an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ Mali kura min nɔfɛ ni ala sɔnna ma o bɛ kɛ que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse Assimi que Dieu bénisse toute l'Afrique le Mali le Burkina la Guinée la fédération ala de dugu sɔn pɛrɛnna Faransi dɛsɛlen bɛ ka sinɔgɔ yi Makɔrɔ sira kasi de la fo ka dugu jɛ de b'a fɔra ko Burkina président bɛ na Mali la dɔrɔn Makɔrɔ sigi ka kɛ kasi ye Makɔrɔ bɛ kasi la koyi maliyɛnw dugu sɔn pɛrɛn siksi barabila Mali o de fɔ an ɲɛna sa n ka Assimi ye mɔnɛ bɔ den de maliyɛnw a pɛnna cɛ ne n sigilen quoi n nisɔndiyalen bɛ n t'a dɔn joie dɔ bɛ na bi quoi et puis n ka woloma joie min sɔrɔ de bɛ ka kɛ na bi bilayi joie ba de bɛ na bi kɛni alhamdulilayi bi maliyɛnw an bɛɛ nisɔndiyalen don an bɛɛ nisɔndiyalen don fo ka dama tɛmɛ que Dieu bénisse le Mali a k'an bɛɛ k'a fɔ tuguni an ka général Gamu fana fo dɛ a k'an bɛɛ